Dansɔgɔ ani ko. Bon, ne ye Sedu Bagayɔgɔ ye ka bɔ Bolokɔrɔ yan. N wolola yan ka mɔ yan. Sinon an fa dugu yɛrɛ ye Cɛmala Sikɔrɔ de ye. Mais an fa nana sigi Bolokɔrɔ yan. Ne yɛrɛ wolola yan ka mɔ yan, mais an bɛ yɔrɔ min na i komi bi ta, ne sigilen don Buguni Turakabugu la. Donc anw ka facɛn komako, o ye san o san ye, san kɔnɔ siɲɛ kelen, o de bɛ k'an bolo. Donc n'a sera, an bɛ taa an fa dugu ta kɛ fɔlɔ, n'o ye Bɔnbala Sikɔrɔ ye, Buguni mara la, Garalo kɛrɛfɛ. An bɛ sɔrɔ ka segin ka na Bolokɔrɔ ta k'o kɛ yan, parce que a tɛ se ka kɛ Buguni. An bɛ su 2 de kɛ komako la. Donc depuis kunasini, an bɛ komako la, an sira komako la ka dugu bɛɛ kun. Donc an sira komako la surɔ ka dugu kɛ bi tarata la, donc bi araba la. Donc Seguba ka fɔli ye bi su nin. Voilà, donc san o san kɔni, a bɛ kɛ, a bɛ kuncɛ ni ngɔnifɔ de ye. Bon, ngɔnifɔla caman y'a kɛ ka tɛmɛ. Ɲinan ta kɔni, an y'o laɲini k'o kɛ Seguba Tarawele. Donc ale bɛna donsow ɲɛnajɛ bi su in na yan. Donc an b'o kɛnɛ kɔni kan, baasi ma tɛ yan. Anw ka komako ye bɔ kan tɛrɛ, parce que anw ye numuw de ye. Bon, an fa, o ye komako kɛ. Donc n'o ye Keriba ye, Bolokɔrɔ Keriba, fan bɛɛ mɔgɔ y'a tɔgɔ mɛn. Ale ye komako kɛ, a ye misiriw bɛɛ dayɛlɛ koma nin na. Donc komako kɔni dabɔra ka mɔgɔw denw lakana, ka dugu yɛrɛ lakana. Nin ko de bɛ ka na ɲinan jamana kɔnɔ, nin saraka kan ka bɔ pour que ka nin kunbɛn. Nin ko de bɛna dugu kɔnɔ ɲinan, koma bɛ bɔ, saraka nin de kan ka bɔ, nin ko ka kɛ. Donc komako dabɔra olu kama. An fa kɔni y'a kɛ, o y'a tile k'a la. O fana ta fa, o tun tɔgɔ ye ko Koma, Koma Bagayɔgɔ, Koma Wulen. O fana ni y'a tile kɛ komako kelen nin na. O fana ni ta fa, o de tun ye kɛlɛfa ye, ko Majo Kɛlɛfa, komako kelen na, ale fana y'a tile k'a la. Donc k'a fɔ ko a jara bi k'anw donna a la, o tɛ anw kɔni ta ye, parce que bɔ kan tɛrɛ don. An fa y'a kɛ, o ta faw y'a kɛ, olu ta faw y'a kɛ, an kɔni b'o sira kelen de kan. Donc k'olu ladege quoi, voilà. Komako nin kɔnɔ, o bɛ kɛ, mais an yɛrɛ sigilen laturu de kunna, laturu da yɛrɛ la. An ye mɔgɔ caman de kalan laturu la k'a labila. Donc Seguba min yɛrɛ sigilen filɛ nin ye, ne ka kalanden, ne ye nin kalan laturu la k'a labila. Nin ni min labilala kelen, u labilala don kelen, o ye Buwari Sangare ye. Bi a fana bɛ laturu da nin kɛ, a fana sigilen o de ka Bamakɔ yan. Yanni ninnu ka na kalan na fana, kalanden fɔlɔ min nana ne yɛrɛ fɛ, n fa taw ko tɛ, ne yɛrɛ ka kalanden fɔlɔ maralen, o tɔgɔ ye Salifu Samakɛ, o bɛ bɔ Ntentu yan, Kurulamini. Donc kalanden filanan, o ye Adama Dunbiya ye, o ye Buguni Turakabugu la, mais bi o fana bɛ kɛnɛ nin kan yan. Donc kalanden sabanan, o nana kɛ Seguba ni Buwari ye sisan, naaninan. O kɔfɛ, an ye mɔgɔ gɛrɛ kalan Dentu kelenw la, di mɔgɔ Samakɛ, mais bi tan ale fana labilala. Donc ale fana kɛra a yɛrɛ ta ko ye. Bi u bɛɛ bɛ kɛnɛ kɔni kan yan. Voilà, donc o kɔni ye anw ka laturuda kɔni, o fana ye tiɲɛ kelen ye, an y'o sɔrɔ an faw ni bɛnbaw kɔ. K'a fɔ ko bi laturuda jara k'an donna o t'o laturuda fana ye dɛ, o fana sɔrɔla tiɲɛ ye nin sira kelen kan. An bɛ banafuraw bɔ, banabaatɔw bɛ na, an bɛ banafuraw bɔ. Donc an bɛ fɛn caman, yiri caman bɔ, mais boliko kɔni, o tɛ an ka branche ba ye. An ta ye facɛn jo kelen de ye, n'o ye komako ye. Donc boliko tɔ ni kungerenko ni jafɛrɛnko, olu t'an ka branche ye quoi. Awɔ, i dansɔgɔ, i ni ko. Bon, laturu kɔni, anw bolo, an yɛrɛ b'a fɔ ko laturu ye den kelen dɛmɛna de don. Komi an bɛ yɔrɔ min na i komi bi, laturuko de tiɲɛna mɔgɔw bolo. Bon, laturuko tiɲɛni nin nana ni fɛn caman y'a kɔnɔ, parce que caman yɛrɛ b'a da bi, u t'a dɔn. Dɔw yɛrɛ b'a da, u bolo ma deli ka don a la. Caman donna a la nafoloko nata ma. Donc sinon o ko tɛ yen, laturu yɛrɛ tɛ min kɛ, parce que laturu yɛrɛ ye den kelen dɛmɛna de ye. Laturudala cɛ kelen, o ni dugu saba de kan ka kɛlɛ. Sinon laturudala cɛ kelen ni dugu kelen man ka kɛlɛ. Donc laturu kɔni ye den kelen dɛmɛna de ye anw bolo. Laturu bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ de la, mais bi kɔni, an bɛ yɔrɔ min na i komi bi, laturuko yɛrɛ tiɲɛna, parce que e yɛrɛ ni tiɲɛdala caman bɛ sigi bi k'a bɛ tiɲɛ da, i yɛrɛ bɛ maloya a laturu yɛrɛ tagabolow la. Donc o de kamanagan nana mɔgɔ caman kɔnɔrɔ fili dɔnni yɛrɛ kɔnɔ. An bɛ yɔrɔ min na i komi bi tan. Bon, olu yɔrɔ ye, Ala mana min ka sababu don i bolo la, o ka lamina bɛ don i bolo la. Mais i bɛ min don a kan, i b'i ka baara kɛ o de kan. Bi furakɛlilaw bɛ Ala de kali k'a fɔ ko n bɛ nin kɛ diyagoya. Bon, an m'o ye an faw la. Olu tun bɛ fura dilan k'a d'i ma k'a fɔ ni Ala sɔnna, nin bɛ kɛ nin ye. Sinon an yɛrɛ fa ye tɔgɔda min sɔrɔ mɔgɔw ka denko gɛlɛya la, dan t'o la. Ne yɛrɛ ye denmisɛnnin ye, mais ne yɛrɛ fana ye tɔgɔda min sɔrɔ mɔgɔw ka denko la, a ka ca, a bɛ ɲini ka mɔgɔ 8, mɔgɔ 9 bɔ. An bɛ yɔrɔ min na i komi bi tan, wala denko gɛlɛyara mɔgɔ minnu ma, n'an sera k'a ɲɛnabɔ n'u yɛrɛ fana ni ye u denw tɔgɔ d'an na, o ni mun m'u tɔgɔ d'an na, olu tɛ kelen ye dɛ, wala. Donc ne tɔgɔ ye Seguba Sangare. N sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma, Sirakɔrɔ, mais u bɛ n wele ko Dusujana Seguba. Dusujana ni Bɔlɔkɔrɔ cɛ, o ye kilo 7 ye. N nana kalan daminɛ n karamɔgɔkɛ fɛ yen depuis n fitinin fo ka se sisan ma. Donc n ye kalan kɛ fo ka na se labilali yɔrɔw ma kalan kɔnɔ. N karamɔgɔkɛ min duguna diɲɛ fɛn foyi la, i n'a fɔ diɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a kalama bi cogoya min na, kalanden caman bɛ yen, ni karamɔgɔkɛ k'a dɛmɛ, a bɛ fɔlɔ ka janfa yɛrɛ daminɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ la. Karamɔgɔkɛ bɛ ka jugu fɔlɔ ye, o daminɛra adamadenw bolo. O kuma mɛn na, ne yɛrɛ ye kalanden caman kalan minnu nana ni janfa siraw ye, mais nin ye ne karamɔgɔkɛ ye. Est ce que i y'a faamu? Donc ni depuis n ye kalan daminɛ a bolo don min na fo ka se bi ma, janfa ŋaniya n y'a ta. Ni Ala y'a ŋaniya jigin kɔnɔ don min na, n ka Ala kɛ n ta da sira kelen kan. Kɔmako, n karamɔgɔkɛ ka kɔmako, a daminɛra bi ko tɛ. Ka na don kɔmako la, k'a tɔgɔ sɔrɔ kɔmako la, ka ko bɛɛ kɛ kɔmako la, o ye ma daminɛ ɲinan, a ma daminɛ, a daminɛra depuis ale yɛrɛ fitinin. An da tɛ se ka s'o bɛɛ ma. Depuis a b'a fa kɔrɔ, a n'a fa bɛ taama, u bɛ taa duguw la ɲɔgɔn fɛ, depuis a fa b'a da kɔrɔ fo bi. Donc o tɛ bila ko ye. Est ce que i y'a faamuya? Donc a ye fa barika ɲini, a ye fɛn bɛɛ ɲini fa fɛ, ka dalu sugu bɛɛ ɲini fa fɛ. Fa n'a teriw y'a dɛmɛ. Est ce que i y'a faamu? N'i y'a sigilen ye bi, i bɛ se ka jɔyɔrɔ, i bɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ k'a fɔ ko Seydou bɛ tan. Non, mais o ye hakilina ye. Bon, Seydou min sigilen filɛ nin, mɔgɔ jugu tɛ. Ni n ka kalan daminɛ a bolo don min na fo ka na kɛ k'a fɔ ko a ye na bila, kalanden caman bɛ yen, o tɛ labila la. Karamɔgɔkɛ b'i kalan, yanni k'e se ɲɛfɛ, e yɛrɛ bɛ tila ka pan karamɔgɔ kunna, i bɛ taa sira wɛrɛ ta, i bɛ tɛmɛ ni o tɛmɛ sira ye. N'i ko kɔmako, cɛ min bɛ se k'a fɔ ko a bɛ se k'a kɛ fo ka taa se a dan na, Seydou don. Tɔgɔ sɔrɔla rɔ, fɛn bɛɛ sɔrɔla rɔ, o tɛ. A ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a rɔ, mais o diɲɛ fɛn nin kɔ tɛ. Cɛsiri min bɛ ale Seydou yɛrɛ la, a fanga ka bon kojugu. Donc da tɛ se ka se o fana ni bɛɛ ma. Seydou ye ko caman kɛ ne yɛrɛ Seguba ɲina n ka kalandenya kɔnɔ. Denko b'a la, mɔgɔ ka baaraw bɛ yen, olu tiɲɛna teliya la, olu ko b'a la. Mais komi bi ko kɛra min ye, ni e ma kɛ filomani ye, ou bien e ka taa sira wɛrɛ ta ka taga ko e kɛra karamɔgɔ ye, mɔgɔw tɛ da la. Diɲɛ kɔnɔ bi, mɔgɔw bɛ kannankolon fɔ min ɲɛna, ou bien ka wuli ka taa i sigi arajo la, ou bien ka tila ka kɛ tan, o cɛ tɛ Seydou ye. Depuis Ala k'an bila, n ma deli k'o ye a jukɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, wa a tɛ taa n'o taasira ye. A mago cɛsirilen don min na dɔrɔn, o ye adamadenw kungo de kɛ dilan. Jama bɛ n'a fɛ k'i tila k'i sigi, mɔgɔ min bɛna o jama yɔrɔ k'a fɔ n kungo ma dilan, o mɔgɔ ka dɔgɔ. Donc o jama nata nin fɛnɛ na, mɔgɔninfin mana kɛ cogo, i tɛ se ka bɛɛ kungo dilan, mais a mana gɛlɛya cogo cogo, Seydou sɔrɔla ka cɛw kɛ minisiri ye Mali kɔnɔ, a ka ca. O kɛra ne Seguba ɲɛna kalandenya kɔnɔ. Donc mɔgɔw sɔrɔla fɛnɛ ka na ni ko wɛrɛw fɛnɛ ye, ko gɛlɛman gɛlɛman gɛrɛw jamana kɔfɛ. A bɛɛ tɛ se ka ban ɲɛfɔ la. Karamɔgɔ Seydou y'a se kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ka ko nin kɛ fo ka se a dan na. An filɛ don min na i n'a fɔ bi, a yɛrɛ fɛnɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni ma. A fa dugu ye Bɔlɔkɔrɔ de yan. A bɛ fɛn bɛɛ de kɛ, a ka diɲɛ fɛn fɛn n'a b'a kɛ, baarakɛ, hali baarakɛ la, a bɛna kɛ. Donc y'a fa dugu, a ma yan bila tile kelen. Kɔmako fɛn fɛn, a bɛɛ bɛ kɛ yan, mais a sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni ma. An filɛ don min na i n'a fɔ sisan, an yɛrɛ an ka kalan daminɛ yan ka taa se Buguni, an bɛ kalan kɛ o kɛcogo rɔ fo ka na kɛ an labilali waati ma. Donc n ye kalan daminɛ n karamɔgɔkɛ Seydou Bagayogo fɛ. Cɛ fila ɲɔgɔn ne bolo de Buguni la. Est ce que i y'a faamu?